Keba nya fi yana chogomi ali sabe komina o mabangoi minye chenchen fuga jamana uye ni wati na uwulile no kujo Fransiye degu mindaw ka kofo agata kiri kangoi minye Fransiye aka songa foko aye degu nda chenchen fuga jamana ka ni wati laba nunun konna na kiri ko ola ini kelenu minye matleu majamunu kera uluka saka tle ibaro ka fo kabini bila kote Fransi ale koni an fanfɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen mara n'o kɛra jɔnya marali ye ni waati na jamana bɛ ka sɔrɔ minnu bɛ ka fɔ sa k'u b'u yɛrɛ bɔ cɛncɛnfuga jamana kɔnɔna na k'u yɛrɛ ta Mali Burkina Niger olu y'o misali ɲuman ye san 5 tɛmɛnen ni jamana bɛɛ lajɛlen bɛ k'u jija koyi yaasa ka se ka sira sɔrɔ sira min na farafinna ka kelenya sira yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min u n'u dɛmɛbagaw sifin minnu bɛ cɛncɛnfuga jamanaw la olu kɔni y'a ɲini sa k'a fɔ ko Faransi ye degun min ta ka ɲɛsin an ma anu ye kojugu minnu k'an ka jamanaw la k'a daminɛ tankɔlɔn waati kɛba ko a dɔw k'u ka sarako ye ko fo saracogo ɲuman na min ye sifinnakaw ye olu tun bɛ lajɛ la nin waati laban in na ɲamekaw fɛ yen n'o ye AES sifinw ye denmisɛnninw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko wolomasiri tabaw ni wara minnu bɛ senna bi ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa minnu bɛ nin cɛncɛnfuga jamanaw kunna k'u b'olu kɔkɔrɔma don kosɛbɛ min ye sifinnakaw ka jɛrɛ senfɛ ɲamekaw fɛ a yira k'a fɔ min ye Abdramane Chani ale y'u dɛmɛ kosɛbɛ baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na kuma ninnu kɔni ye tali kɛ sa min ye sariya ye kabini kununko fo kana se bi ma majɛ minnu ni Faransi y'o ta k'o ɲɛsin a ma o bɛ se ka latile cogo min o de la sa min ye Uzeru Mahamane Amadu ye ni ale ye Niger sifinw ka tɔn ɲɛmaa ye n'o ye Amjudi ye ale kɔni y'a ka kumaw sinsin min kan Faransi ye dugu mun ta ka ɲɛsin an ka jamanaw ma mara waati n'o ye tankɔlɔn ye fo kana se nin waati ninnu ma sa k'o bɛ se ka sara cogo min na farafinna yɛrɛ ka keleyatɔma o ka miirina kɔnɔna na min ye fɛɛrɛ in ye a kan ka kɛ ni musaka ye musaka min kan ka ɲini yaasa jamana ninnu ye degun min sɔrɔ colonisation waati fo kana se sisan ma wa n'u ye musaka minnu suɲɛ an fɛ yan ka taa n'u ye u ye tiɲɛni minnu don jamanaw kun yaasa u bɛ se ka latilen cogo min ye musaka in ye denmisɛnninw ka kumana kɛba n'o o ye Niger sifinw ka ɲɛmaa ye ale y'a yira sa k'a fɔ k'a musaka kan ka se ka kɛ ka yiriwali baaraw kɛ bi ka fɛɛrɛbaw sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'olu degunna k'olu bila u ka hakɛ kɔnɔna na min ye Uzeru ye a ka kumana fana a ko jamana minnu bɛ yen bi n'olu sɔnnen don bi k'a yira k'a fɔ ko jɔnya kɔni ko dɔ kɛra a la a ye kɔlɔlɔ caman se an ka jamanaw ma ko sarali min kan ka kɛ a kan ka lajɛ joona kiiriko ta nasira fɛ wa min ye Faransi ye a ka jɔ a kɔrɔ k'a fɔ ko a ye fili caman kɛ a ka mara waati jɔnya wale a y'o degun min ta ka ɲɛsin jamanaw ma ko o ka fɔ a ɲɛna san 2025 min ye denmisɛnninlakaw ye olu kɔni wulilen don k'u jɔ sa k'a yira k'a fɔ bi waleya min kɛra Faransi fɛ a tɛ se ka to ten an ka farafin jamanaw ka wuli k'u jɔ u k'u cɛsiri barosigi minnu kɛra kɛnɛ kan ye olu ye tali kɛ mun na sa o kuma fanbaw ye nin ye keba min ye farafinna sifinnakaw olu ka tɔnjɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan koyi sabula ɲinan yɛrɛ min ye Union Africaine ye keba ale yɛrɛ ko sa ko ka ɲinan san yɛrɛ kɛ san ye san min b'a to sarali o bɛ se ka kɛ koyi ka kɛ ni degun min sera an ka jamanaw ma min ye Union Africaine ye n'o y'a sɔrɔ a ye nin kuma in fɔ a k'an ka jamanadenw kumakan lamɛn bi sabula olu bɛ wuli ka jɔ min na kuma tɛ denmisɛnninlakaw olu ko sa ko waati sera olu na wuli ka jɔ kɛ yaasa jamana ninnu ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na kɛlɛ min filɛ senna nin ye n'o ye majɛw tilenni ye n'o ye degun sarali ye n'o ye ka jamana ninnu bila u ka hakɛw kɔnɔna ye k'a bɛ taa yɔrɔ jan koyi a tɛna da cɛncɛnfuga jamanaw ma nka min ye ko in kun don yɔrɔ ye olu kɔni y'a baaraw daminɛ dibidibini u tun b'a kɛ o la bi u y'a yira sa ko a ka taa sariya sira fɛ yaasa jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min sabula olu yɛrɛ bolo wariko kuma tɛ koyi wariko kuma tɛ koyi yɛrɛma hɔrɔnyako kuma don jamanako kuma don wa min ye tariku n'an m'an farati a n'a don o la ni jamana ninnu dɔrɔn ko olu tɛ se ka wuli k'u jɔ k'u kɔ a da la o de la a yirala sa k'a fɔ ko min ye AES jamanaw ye keba u na dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɛlɛ la cogo min na Faransi ye degun min ta ka ɲɛsin jamanaw ma min ye jɔnya waati fo kana se sisan ma a bɛ se ka sara cogo di saracogo ɲuman na ka taa n'a ye kiiri sira fɛ u k'a dɔn k'a fɔ k'u ye min kɛ maaw ma ɲinɛ a kɔ wa maaw tɛna ɲinɛ a kɔ